Balimao Annokma, très urgent et très bonne nouvelle depuis les Nations Unies à New York aux États-Unis, au Mali et au Burkina Faso. Aujourd'hui, c'est jeudi 13 avril 2023. Hier, mercredi 12 avril 2023, la France vient de subir la plus grande humiliation de son histoire aux Nations Unies. La France, en voulant mettre le feu contre le Mali, la France s'est vue humiliée. Personne n'a soutenu la France. Aucun de ses amis ne l'a soutenu. Sauf un seul pays qui est un pays latino-américain qui s'appelle Équateur. Personne, ni les États-Unis, ni l'Angleterre, personne n'a soutenu la France. Bravo au maréchal Assimi, bravo au général Ibrahim Traoré. Mali on anyo de fo kona beta besi. Farasi wula kana Mali wole Nations Unies ka droit de l'homme ko kuma fo ka galon normal la. Mogo shi ma farasi soutenu, mogo shi Amérique m'a soutenu, Anglais m'a soutenu, Allemagne m'a soutenu. Français kera gonkel na blade Maliens a été créé fort l'ambassadeur du Mali auprès des Nations Unies notre Issa Kounfourou Mali ambassadeur a été tasuma da France ambassadeur kan non ayerek naya ye droit avec son quoi donc on va dire vraiment beka en transition soutenu avec sincérité Maliens bonne nouvelle flana l'armée malienne vient de faire des frappes contre des terroristes et récupérer des civils et leur bétail Mali armée boraka jahanama tasuma da terroristes kunu Maliens, ko Mali victoire fladeke, ka victoire que Nations Unies na, ka victoire que Mali konana. Le Burkina aussi vient de détruire la plus grande base militaire, la plus grande base terroriste. Maliens, avec la vidéo bella djeleira ou la kona metamesi. La troisième bonne nouvelle, carte biométrique, vraiment, qu'on nouvelle demande sur là. Ni Mogambe fait, ka ika carte biométrique ka retrait et numéro d'appel, ça c'est 8 0 0 08080 ou bien 803 fois 8282. Amba fo bamanangana ni be fe ka centre d'appel woli ibe shegi ani fouke fo chien saba ka sheginke ka fouke ou be ka sheginke ka fouke chien saba ka sheginke ka flake ni be fe ka SMS ti ina fo message ibe 36 223 plus votre numéro Nina donc ibe bisabani woro ani fla saba qui ka carte nina numéro faroka numéro kadro ibse qui ka fin soro ika carte biométrique iba soro donc on va fort bravo au gouvernement beka qui ka carte biométrique da anana constitution courant passé anga président Assimi bla fangala pour 2060 mo chité se ka boy Maliens amena de nouvelles demandes condamna ka nyefo bela jelengena konambeta ambc donc c'est ça Nations Unies na mun kara Nations Unies na amena bokaira aune ambe je kala je nyoko fait nouvelle demande de bonnes nouvelles aujourd'hui aux Nations Unies. Quelle humiliation contre la France. Vraiment on dit bravo à l'ambassadeur go français ou ka ambassadeur des Nations Unies faut ka to kan tunala an information do fana soro ko tellement un avion trou flamme ke Kidali a traumatisme be Kidali ka do be ka buli ka taka minaka Kidali ka badene bulla ka taka Niger ni Algérie kuma dala halibi a traumatisme bula ameni bel fana ja ministre keleme ka bungar de sien Kidali et amboro fana kalama ka bungar be bungar do ka dugu jukoro sosi o kanima armée malienne ba attaquer ko buli ka do kono amay ngon te fe ka taka awo keleme ka 3 milliards euro do aéroport la Kidali ou be sanu chien drone la non donc ay fraka ka ministre gende on dit bravo au président Assimi amena de nouvelles to la sanka nyefo sam non mun kara Nations Unies mun ne kara Nations Unies na vraiment amena beaucoup nyefo bela jelengena ta nyafo malien beladina a été créé pour président Assimi Kou ani anga l'ambassadeur du Mali auprès des Nations Unies a bora aye Mali kuna wolobi awni anga janga kuma kana me mune kere Nations Unies nabi Francis Maoula Nations Unies nabi de Malien comme Malien beka tegere fo beki disi ko sini Malien ibi Mali fleka bi ba de do Francis la Nations Unies Francis Marola Nations Unies aouni anga jekala je fait bien jeudi 17 et bien le jeudi 13 avril 2023 aouni anga Mali ambassadeur Issa Kounfourou que Dieu te bénisse Mali ambassadeur et monebo Malila ima abla job masongana parce que Mali ko kaya ka plume gosi Francis la ko Francis ta représenté bli tellement Mali o appliqué ka fo ko Francis ta représenté jamana shima Francis kuma kanjati Francis be ka kuma ba fo ko fato be ka kuma chugo ya mina donc Mali est décision min bo abla job fo orlani président Assimi ka ira ko Mali plume ayna fo Francis de kuma Mali place la Nations Unies ko place de bosira Francis la de ima Francis kuma na bi mogo ya ke ba fo ko
les chiens aboient, la caravane passe. Aounine anga janga Mali ambassadeur. Ima abla job ma reste qu'un avion takana. Aba tamuna. Na fa fo ite France la ble. France be coulé drone là. Ko ministre fana teta ka bon Mali kono obo kuma la. Donc ministre betana teta abeto mitala betla koyi. Malion anga janga Mali ambassadeur kuma kana dia orola. Je puis vous assurer donc que le gouvernement continuera d'œuvrer inlassablement pour la promotion et la protection des droits de l'homme, ainsi que le respect du droit international humanitaire sur notre territoire. Cependant, le Mali se dressera avec force et avec la même énergie contre toute utilisation de la question des droits de l'homme à des fins politiques ou de déstabilisation. Vous avez entendu tout à l'heure l'ambassadeur de France parler avec détermination concernant la situation des droits de l'homme au Mali. Je voudrais tout simplement vous dire qu'il a eu une mémoire sélective lorsqu'il a parlé spécifiquement du cas de Moura. Les graves sont consacrés aux violations des droits de l'homme sur les populations maliennes par les forces françaises. J'aurais aimé qu'il ait la même détermination à évoquer cela. Deuxièmement, j'aurais aimé que l'ambassadeur de France, s'il n'avait pas la mémoire sélective, dise à ses conseils qu'en janvier 2021, les forces françaises ont transformé une célébration de mariage en deuil national au Mali, à Bounti. J'aurais bien aimé, s'il n'avait pas la mémoire sélective, qu'il dise à ses conseils les efforts qu'ils ont faits pour donner suite au rapport qui a été publié, ou aux deux rapports qui ont été publiés, pour ne prendre que ces deux exemples. J'ai entendu autour de cette table plusieurs interpellations, y compris de mon voisin de l'Équateur. Je voudrais lui dire ceci. Le Mali a très peu de leçons, sinon pas du tout de leçons à recevoir d'un pays qui est également interpellé par rapport aux violations des droits de l'homme. La liberté d'expression, la liberté de se réunir, les persécutions contre les journalistes, les persécutions contre les procureurs et les juges sont monnaie courante dans votre pays. Donc n'ayons pas la mémoire sélective concernant les droits de l'homme. Elles sont valables pour nous tous. Donc je voudrais rassurer tout le monde, nous restons déterminés à travailler avec vous à l'amélioration de la situation. Malien obela jeli anga ambassadeur ma ko Francisco ko antara flaw faga mbura mais ko Francier flaw faga kuto konyola ko muna ko Francimo do o ka rapport la a jigira Francica ka jigi Ecuador ka olu munu tara ko be Franci deme ko lo reka jamana ko journaliste be tunu bay ko do Franci la atari nyesi jamana fitin do la ko Ecuador ala donen tere ko lu kata dema ko suna ka malu to fleni mo ko sima makoro deme bay makoro bla makoro kala gonkel na bladi anga kuma to la. Mais nous sommes opposés à la politisation et à la stigmatisation concernant cette question spécifique. Voilà. Je n'ai évidemment pas l'intention de polémiquer avec le représentant du Mali. Ni Français ambassadeur de Kumatola et tantôt ayo la mais ma amena décortiquer de ke la sanno galon ni fenga amena bebonyo na anga kuma la mer. En effet, tout ce qui est excessif est insignifiant. Et ce qu'il vient de nous dire concernant mon pays était excessif et donc insignifiant. Voilà. Je voudrais juste... Donc, en bas, il y a dans ma vocal dit, il y a partagé bien pécasso. Donc, Malien, quand faut Malien de Bella Jelingena, a une victoire bas de que France contre la Onina. France est ambassadeur de Kakuma, ameno kala bi jeudi 13 avril 2023, a une anga janga France ambassadeur de Galum, comment on a décortiqué ça. Malien, on pré-parti. Deux choses. D'abord, au début de l'année 2013, et dans mes fonctions précédentes, j'ai été associé à ces décisions à chaque étape. La France est intervenue au Mali à la demande des autorités maliennes. Au début de 2013, le Mali faisait face à une offensive d'Al-Qaïda au Mali, dont les forces progressaient vers la capitale et auraient pris le contrôle intégral du Mali à quelques jours près, à 24 heures ou 48 heures près. Au début de 2013, qu'on le veuille ou non, c'est l'armée française qui a sauvé l'indépendance du Mali, qui sinon serait tombée aux mains d'un groupe terroriste. Aoune ala tchonten galoni. Aoune terusu armée Libye kono plaka Malichi. Avec la kalou tem maloès. Quelle honte. Hal, on a fait mo wate ka tekere fuku. Ne maloya dan. Aoune terusu armée. Kabo Libye kana ko kana Malichi.
Aga terroristes tarak awa de terroristes gla awa naka no ay nogoli mu ka naka yoro de franc awa franc ko manya atlara kan balikante do kidale katlaka anga jamana tochi quelle honte hala be ka kuma micro tegeral anga kuma to la me Al-Qaïda au Maghreb islamique et ses autres partenaires. Première chose. Deuxième chose, depuis le début 2013, ce sont 50 soldats français qui sont tombés au Mali pour la défense de l'intégrité, de la souveraineté et de la paix au Mali. Pour rien d'autre. C'est ce qui s'est passé. Et troisièmement, s'agissant des incidents évoqués par le représentant du Mali, tout cela est parfaitement inexact, à commencer par les accusations relatives au mariage qui s'était déroulé dans le village de Bounti. J'ai eu moi-même l'occasion de rencontrer le secrétaire général des Nations Unies et de lui diffuser les images enregistrées à ce moment-là pour expliquer ce qui s'était passé. Voilà. Aouni alache Nations Unies nyamogoba Antonio Guterres ko ale ko anya ko Mali e galon tigera noro France la ko France de flaw fara bunti ka filmumba ale bulu kale odi oni nyamogoba ma oni nyamogoba e to buga mo sikilelu munama di irisuma munama chinois wole ka irisu wole diembe kala je ale kele à Nations Unies secrétaire général kele ou fla ko ale ya ira orila oye ote technicien ye quelqu'un qui travaille dans l'administration, on va mundo technique on va mundo image scientifique, il n'est même pas scientifique. On est nyamoba, kale ya ira oula. Mogoshita kalama, ama ira malila, ama ira irisula, ama ira mogoshila. Bon, amuka kala, maka kalabanti ya kumaini. Koluma se bunti made, mais aya la jabena kumavere fama ya orlangan tola me. Les premières estimations et rapports des Nations Unies étaient malheureusement totalement inexacts et infondés. Donc basons-nous sur des faits, aidons les Nations Unies à faire leur travail, espérons qu'elles vont pouvoir continuer à enquêter dans le domaine des droits de l'homme, attendons patiemment que le rapport de Moura soit... Promotion de ke, Francité Barona ka terusu ku promotion ke, ima ya ali terusu yerama be ka nyoko faka, ube ka keina fo, terusu be ka Mali armée de faka. Ali menaka problème ina, terusu yerama de be ka keleke, uni Mali chite kele la sisane, iyar agaliga mogo ani état islamique mogo de be ka marfa ci nyokona, de bi kunu fo biu barfa ci kambe, terusu yerama de be kele la de, sisan, abe ka galon tege, ko anye mogo munu faka murwa, ko lute terusu de, ko lui civilou di. Ko o jabi be bokala teme alors que ko ministre de ko enquête ka o ministre kelen de o nyamogo be francika piondi ali sénégal ka chemi be non o be francika piondi ni français ere ta nyamogo yala ibta soro français be africain jondo ta ko bla ministre section do nyamogo yala o be baraka francika konti kon ministre yere de français o be ka droit de l'homme ima be tigeru la mo ko sima tout suite ko a rapport muganga bo murwa parce que be ka mandat d'arrêt de da asimika. Bon, c'est ça. Macron et Amérique président même mangambari la c'est ça. Bet kelemboula. Mali fana kotuguni ko francité kuma Mali place la Nations Unies. Ima ablejo ma retoro kanala. Amaka boire perdu. Obebla Mali budget là parce que la France ou humilier la vie. Faut que français tourne là. Elle ala changa kuma tola me là. Et pour sa part, la France continuera à aider le Mali et la population malienne qui souffre et qui a besoin de paix et probablement de démocratie. Et voilà. Donc, entre démocratie, il faut le faire. Donc, nous avons des messages corridors. Les messages corridors de communisme, comme francité, féminisme, katakoui. Donc, ça, comme francité, tout mal, comme Mali, donc, c'est ça. Aïe, assimi nous, qui n'a pas, président, assimi nous, y'a mon frère, là, dit. Non, nous, matons, Mali, corridor, en même Mali, on fera. Il faut que nous, comme dit, au lieu de on daouli à ala de, on y fallu, on y sara, on y baoudi. Non, nous, non, ça dit, c'est une insulte, c'est des racistes. Ces gens-là sont des vrais racistes. Ces gens-là. Billahi, l'oligarchie française, là, c'est des racistes. On m'a filmé qu'il faut y. Il m'a dit, on va pas la France, on va faire une issue d'eau douanda. Ça n'a on sait qu'à réfléchir, on n'a pas de cerveau pour réfléchir. Tout ce qui vient, tout ce qu'on dit, c'est quelqu'un qui est derrière nous. On n'a pas de cerveau pour réfléchir. On m'a fouillé, ça, ce sont des racistes, ces gens-là. Pour eux, les Noirs ne réfléchissent pas. Tout ce qu'on fait, ah, Wagner les a dit ça, ah, c'est la Russie, ah, c'est la Chine. Ah, nous savons avec un boli. Ali drone mambolo, ni Turki o dama, avec un boli kata kashi, ko Turki kana drone ferama. Turki président ka ou genka kana souffé de. Ou moro lemba de do. Ima Nations Unies na mokosite pour supporter. Anga kuma tola me. Donc, francité féminisme ka bode.
faransi bɛ fɛ ka tasuma de wuli a dabara la u b'a dɔn bi terroriste fɛn fɛn bɔra Niger Assimi y'a bɛɛ faga sisan u yɛrɛ de bɛ terroriste kɛlɛ kɛ n'u dabara ye propagande Macron y'a ka réseau bɛɛ activé sisan k'a bɛɛ bila nkalon tɛgɛw ni fausse information bila u la ka bɛɛ ja tigɛ u taara Nations Unies kɔnɔ ko non ko la France est là pour la démocratie u bɛ démocratie ni droit de l'homme de utiliser pour que ka jamanaw ci aw ye démocratie bila Libye démocratie jumɛn bɛ Libye an ma taa Libye ci ya ils n'ont même pas honte de dire ça an ka kuma tɔ lamɛn. Je remercie le représentant de la France et je donne la parole à l'Équateur qui a demandé. Donc Maliens, an bɛ kuma bila yan yɔrɔ la Faransi ambassadeur bɔra ka kuma bon nin kuma in de kun b'u bolo ni manamanakan in dɛ o de kun b'u da k'a ɲɛsin Mali ma a y'a yira de d'abord hali jaabi ma bɔ aw ni Ala cɛ s'il y a des sérieux Faransi ambassadeur ka bɔ ka rapport jaabi fɔ Faransi de ministre ɲɛmɔgɔ bɛɛ français de u b'a fɔ ko communauté internationale droit de l'homme a tɛ dɛ u bɛ k'o utiliser de pour que dɔrɔn ka Mali accuser ka kɛ i n'a fɔ Mali kana se ka marifa sɔrɔ a yɛrɛ ye u ka fɛn dɔ ta mesure dɔ ta Mali contre la Mali kana se ka avion sɔrɔ i m'a ye hali Air France ko k'a bɛ Mali bila parce que u ka avion commercial fɛn fɛn bɛ yen nɔ u bɛ marifa de di terroristes ni fɛnw ma dugumalaw la donc comme contrôle bɛ Mali bolo sisan nɔ radar bɛ Mali bolo sisan nɔ n'u ka avion bɛ ka tɛmɛ n'u ye zigzag kɛ dɔrɔn Mali b'a ye Mali b'a bɛɛ filmer o yɛrɛ de kɛlɛ depuis Pansir u ka irisiw ye fɛn min bɛ avion jigi depuis irisiw y'o di Mali ma dɔrɔn Faransi dɛsɛra ka sunɔgɔ u bɛɛ dɛsɛra mun ka d'u ye dɔrɔn u k'u ka avion ta k'i yala i ka sankolo la k'u sago kɛ mun ka d'u ye mais o de tɛ kɛ bilen an ye kuma dɔ fana mɛn tuguni ko MINUSMA ko Alimanw ko k'u bɛna bɔ Mali la ko ka taga Niger Alimanw yɛrɛ ka mɔgɔ bɔra k'a fɔ et puis ko yɛrɛ maloya yɔrɔ yɛrɛ kɛra min ye Chinois ko ka Mali dɛmɛ cɛ nin kɛra maloya ye Faransi bolo dɛ an bɛna o yɔrɔ k'a dama vocal dɔ ye donc k'a fɔ bɛɛ ɲɛna tellement Faransi malola Nations Unies kɔnɔna na Chinois bɔra ka déclaration kɛ ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka terroriste yɛrɛ de faga ko vraiment ko bravo Chinois bɔra k'an soutenir irisiw bɔra k'an soutenir hali wulu hali sɛ a ma Faransi supporter fo n'a bɔra jamana kelen dɔrɔn bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ Mali kun bɛɛ ko non ko l'armée malienne monte en puissance bɛɛ y'o fɔ comme ONU secrétaire général oni Faransi ka di u taara do da ko accord d'Alger dɛ Mali bɛna ci dɛ u bɛ kule la u yɛrɛ ma bɛɛ tigɛlen b'u la u bɛ ka kule b'a fɔ ko olu fatɔ bɛ ka kule kale kun na bɛɛ bɛ ka lajɛ Faransi la France est devenue la risée an y'o de fɔ an na Segu ka ka duwawu de minɛlen filɛ nin ye bi ye jeudi 13 avril 2023 Maliens bilahi an ka fɔ ko tare an bɛ mun ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna dɔrɔn a kana hésiter a ka MINUSMA mɔgɔw gɛn n'a bɛ se k'u gɛn le plus vite possible parce que u bɛ ka tiɲɛni de labɛn ko Kidali k'u bɛ ka ko bunker ja bunker u kɛlen bɛ ka dugu jukɔrɔso bɛ sen Kidali aéroport international bɛ Kidali sanu bɛ bɔ cogo min sa u tɛ foyi la sanu business ni fɛnw kɔ o de to an ka avion fila taara Kidali dɔrɔn u dɛsɛra ka sunɔgɔ a y'u tɔɔrɔ ka se parce que an ka avion taara ka du bɛ ka ko k'an ka avion y'a bɛɛ photo ta a y'a bɛɛ filmer donc il y a cette panique qui existe déjà à Kidali Kidali ka tilancɛ bɛɛ filɛ terroriste bolo nkalon kuma de don dɛ aw yɛrɛ ka français ka nkalon dɔ lajɛ u bɛ ka mun kɛ Maliens aw ni bi ye jeudi 13 avril 2023 aw ni an ka français ka nkalon lajɛ bani. La situation au Mali avec des informations en provenance de Ménaka, cette ville du nord-est du pays, serait sur le point de tomber aux mains des djihadistes. Notre éditorialiste Afrique Ousmane. Voilà, Aman Yorabele. TV5 de flèques à bord. Code Ménaka bidon flèque terroriste boulot. Français de ka terroriste publicité ke. Parce qu'un terroriste ko banadrowe français ka ko bané. Il faut que français ka ni goroba de parce que aba do ministre gentola didu. Donc il faut que aka kao de créer aka ngalon tege. Ema uka ambassadeur ya kuma mufo. Uba ira ko français rele te fait ka djé maliko. Donc il faut que luka galon tege. État islamique de abe terroriste vraiment de be kala la ko mala daka shinoko foite Assimi Clara ka barala. Hali bi an armée tara bombardement do ke. U terroriste dama be kele ka na armée dato law. Ante tanga bomu tiens la. U rama ka nyogon faga yi o bané. Sixi barabla. Malien beki daka shinoko a ben galon kuma di. Ali bi an sura sutra ka ta civil do sauver. Yoro do la kana. Mogo be ka évacuer yoro la. U terroriste u rama ka marfa ci nyogona. Uni mogo shika nyogona u rama de be nyogona. U be ko ke ina fo be ka malien de faga u be ka Mali armée faga uni Mali armée te nyogona de. U rama de be ka marfa ci nyogona. Oh nous où est vraiment clair nous watina Mali armée fait sur ka wulu kama mais Mali armée te taka kele la fara la de France be fait ka kele la fara de kele la fara te ke ande sauf la bolikena flep ou be nyogon boudé ni se ba ka ramunye au fana final
o tigi bɛ Mali armée jɔlen sɔrɔ an ɲɛ o ka sɔrɔ an ka armée pɛrɛnlen don o dɔrɔn de don donc mɔgɔ si kana paniquer nin yɔrɔ la foyi tɛ Menaka tout va bien à Menaka a yɛrɛ ka nin nkalon lajɛ. La situation au Mali avec des informations en provenance de Menaka, cette ville du nord-est du pays, serait sur le point de tomber aux mains des djihadistes, notre éditorialiste africain. C'est faux et archi faux, c'est des fausses informations. Donc, français ni manamana kan debla, kamoro jaw wuli, kamoro jaw tege. Malion, quand armée be puissance modèle de la bi, aya to nga armée Mali armée. SU24 me Mali bolo aya to nga aira aula au nanga je kala je ñogo fe ay Mali SU24 la je SU25 la je SU irisuka avion be ko SU25 mena ka démonstration ira aula irisu ya avion ngana mamu dama ko SU25 aya ka démonstration la je aya la je de isa simbala abe bomu mita ni ne be Mali bolo. Regala jere qui c'est ni bomu hey les avions chargés tola de tanto nebe Mali bolo ah si me mone bo Mali on a ayre kan na jere les avions de ta démonstration tanto. Allah ay avion ga force la je doro ça c'est la force comme ça ni avion ga force de temps ni bare ne be Mali bulu aw avion woro be sara la Canada Poutine Ngoga be mone bo mala irisu ka ambassadeur Mali soutenir Nations Unies kono bi fenga ou be chinois ou irisu Mali kuna wolo de soro bi doro abana doro siksi barabla ame mu fodoro an préparer le 28 amo ka dama vugali donc ka fo malien bena le 28 ni kalo africain tle muga ani shegi amena wuli ka ministre gain ame nyon soro par ko parler de la culture kono mama ngini président mi fo ka ke boulevard de parasi wodi tiena wore de kun kadni mais ko begi préparer ko ni kalo tle muga ni shegi ko begi préparer ko ka ministre gain vraiment fort de changement bedido yere wolo bala victoire gloire bala mogo bora le 14 janvier au bed de bala M5 RFP be a be de parler mi nyon kan ka bo ka yera ka fante ministre fait pacifiquement mais vraiment be soro sou deli Allah yere kama ka to ngata boulevard la ni jama bora ko ke na ko ka ministre gendro ça devient légitime mais na mogo to wo ko nanna na ko ka bu gen frasiba aba anu frasiba sama nyon cede o du be sera mogo mi nya o ye peuple di donc aya to o ni peuple che anga bo Mali konanga bo Mali fambe o de kani kadni donc voilà entre la vidéo balima ou tare mangam ba de be français ni américain ni ñogon che Macron français président Macron ani américain be mangam ba de la a sigu ka do minena mena kala vidéo kala américain be ka jigi français ka malien ala ka chama faraninka no kara malien be lafia bien jeudi 13 avril 2023 américain ka sénateur do boraka kuma a koko français ko français ye janfantidi ko Macron ye janfantidi ko oluka ko Macron moken ko la fayette ni ko le Amérique de meka ka indépendance soro ko fo Amérique irido to darula ko français tatola farafina me ya nga vidéo kala be anglais la mena nya fona bamana ko oluko Amérique tara kata français bobulula Afrique ko Amérique français bobulula pendant la deuxième guerre mondiale ko français tatola aka opération fait avec Afrique ko Amérique de français de me abela a yɛrɛ de bɛ ka kuma in fɔ dɛ n bɛna kala aw n'an bɛ jɛ kala di ɲɔgɔn fɛ ko faransi b'olu sara kɛ dɔwɛrɛ ye ko ka taa fɔ ko olu tɛ Amérique dɛmɛ chinois contre la ko vraiment ko Macron k'olu tigɛra Macron na bi k'olu américain tigɛra Macron na sini Amérique sénateur dɔ de bɛ ka fɔ a bɛ ka fɔ anglais la an ka jɛ ka lamɛn. I see. He sees what the rest of the damn world sees. This is no joke. When you have the French, this guy, what is he, Vichy France? This guy stabs us in the back, Macron.
Lafayette, remember Lafayette? He helped us during the Revolutionary War. He defied the monarchy. He joined Washington. He led the Battle of Brandywine. He got wounded. He was with us. The French helped us at the end of the war. Here's France, where we sent GIs to Europe to liberate France. And many of them died. And look what this bastard does to us, the president of France. He goes over to China at the height of tensions, stabs us in the back, says he will not support us. He's provoking the Chinese to act, talks about autonomy. You can stick your autonomy, France, as far as I'm concerned. Joe Biden gets elected, putatively anyway. He's Mr. Diplomacy. Tells the world we're back. Mr. Globalist, Mr. Experience. Let me tell you something. Ayrat Lobenade. Ol de tara oluka mogo sara français on fait. Ko français bu disi wa ka ta Afrique ko de français de me ka ta ku ka fengo be ka tla ku alu gento la tukun ka tla ka nu ka fembe. Ko ni ay ko français ko Amérique du ko c'est vrai ko français fana Lafayette français ka fenga do ko Lafayette ko ya Amérique de me. Ko fo vraiment u ka révolution gagner ko mais ko lu fana français bobula kala tse ka fama ko makoro nga ta Chine ki to Chine ka fo oluma ko lu te américain de me ko makoro nyo gele ade c'est quoi ka do minena u yera ma de be nyona sikande mais o tu bali u shima djemba mali ko de donc vraiment ngbe ka nyoroni fo entre parenthèses là yana nga bo vidéo là anga foli banga karamogo yi Shérif Cheikh Tiamé Aidara kaba ko fura tigi konodimi bila furudimi bila erenimi bila diabète bila ne Shérif Cheikh Tiamé Aidara kaba Shérif Cheikh Tiamé Aidara kaba ko fura tadra ka banabe bampiu aga numéro 78 03 03 ambe Ousmane Chérif Maran Aidara fo anfa bouye Aidara ambali fo ambe seko lasana kane seko ka belebele seko lasana kane ala ki mankoro anfa bouye Aidara ashrifu sharafa ala ki mankoro Enfin, Imam Diko, ala ka obela jele me encore. Vraiment, Imam Diko ambideli ala kama anye asimi kalfaila. Igi bola dusure ka asimi demeni duawi. Vraiment. Au beka otike di nyongoma. Ambe mayi watara foka, Imam Dugure foka, Imam Koita fo. Ka Mali karamogo Ousmane Chérif Maran Aidara, Mali chrétien, Mali soma, Mali doso, Mali ladaratigi bela jele, Mali Mogoba bela jele anga foli ba bela jele abeka na ngambulu di ngoma anga transition deme wala sa jamana be bonno ko la tuamina odi kundo malion aw kambe ala ka hera ke mali ciao ciao